ɲama nin kɔni bɛ min lase sigida mɔgɔw ma a bɛ min lase Bamakɔkaw ma ni faamali b'o lɔn ɲama nin tɛ se Lodi ma ɲama fɔlɔ min tun bɛ o ka siya nin ye a tun bɛ fɔlɔ de ma ko Kuluba deuxième Kuluba n'o Kuluba kelen commencera ka wuli kɔ tuguni a ma faamuya foyi sɔrɔ a la. An tɔɔrɔlen don ɲamanko la ɲama gazi y'an tɔɔrɔ ɲama kasa y'an tɔɔrɔ limɔgɔ t'i ban ntumukisɛ t'i ban ni san nana ntumukisɛ de bɛ seri kare kɔnɔna bɛ ɲɛfɛ an tɔɔrɔlen bɔ an tɛ sunɔgɔ soso bolo. Ne tɔgɔ Madame Tarawele Masanjara ni ɲamako in kɛlen don k'an tɔɔrɔ a kɛmɛ ka an ka denmisɛnninw bɛɛ bana ni samiyɛ nana tumu bɛ bɔ fan bɛɛ jinɔgɔ bɛ bɔ ɲama jukɔrɔ ka kare kɔnɔna bɛɛ fa hali an tɛ se ka tagama an tɛ se ka bɔ an ka kare kɔnɔ kare kun n'a kun kasa kɛlen don ka fan bɛɛ lamini denmisɛnninw bɛ bana sosow ka ca limɔgɔ ka ca tumukisɛ fana b'an kan tiɲɛ na an b'a ɲini Mali faamaw fɛ n'u sera ka ɲama ka ni ɲama in da ka bɔ an da la a bɛ diya an ye kojugu an yɛrɛ tɛ se ka hali ninakili an ka so su mana ko ɲama kasa an bɛ wusulan jeni k'o si tɛ ɲama kasa bali heure i bɛ wusulan don an yɛrɛ kɔni an tɔɔrɔla ɲamako in na don o don u bɛna bɔ den ɲɛ kelen ci a la ka u kɔ don ka taa ka ɲama tɔ filen to an t'a dɔn an b'a kɛ cogo o cogo la. An yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na so foyi t'anw ni ɲama cɛ ɲama gansi de bɛ jigin anw kan ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw bɛɛ kan an yɛrɛ sigi bɛ ka tenko ɲama yɛrɛ de la tiɲɛ yɛrɛ la n'a sera ka na ɲama in cɛ ka bɔ an kun tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ diya an ye kosɛbɛ.